Ousmane Sonko ale ladara dɔgɔtɔrɔso la service de réanimation na Dakar hôpital principal la. Marifatigiw kɛlen don ka sira tigɛ Banbaramaw de Mopti ale ni Tombouctou furancɛ la. Sugujɔla maa 10 o fagara Banabakaw fɛ yen nɔ CBT ani Tobakoro. Balimaw aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan. Ousmane Sonko ni ale Sénégal opposant ba dɔ ye Macky Sall ka régime na. I b'a ye k'a fɔ ko a ladara dɔgɔtɔrɔso la fɛn min ye service de réanimation ye Dakar hôpital principal la. A ka tɔn ni o ye Pastef ye olu ye lasekɛ communiqué kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko Ousmane Sonko ko alamisa don uti kalo tile 17 ko tun bɛ a kɛ a tile 19 ye a banna dumuni na k'a sababu kɛ kiri o y'a nɔ minɛ fo k'a datugu kaso la a kun banna dumuni na i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la ɲɛnamini dɔ o nana cun a kan u y'a cɛ ka dɔgɔtɔrɔso magɛn fɛn min ye Dakar hôpital principal ye service de réanimation na a ka tɔn ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini wolofaw bɛɛ lajɛlen fɛ Sénégal ko bɛɛ lajɛlen ka to wulilen walasa Ousmane Sonko a ka se ka bila cogo min na u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn o fɛn ni o ye Ousmane Sonko ni o y'a sɔrɔ o ye Macky Sall ni o ye Sénégal président ye ka taa se a ka kiri ministre ma fo ka taa se a ka ministre de l'intérieur ma ko ani maa o maa sen donna Ousmane Sonko ka nin kiri ko in na k'a minɛ k'a don kaso la ko fɛn o fɛn mana sɔrɔ olu de nɔ don a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ fɛn min ye Mopti ale ni Tombouctou cɛla la marifatigiw olu kɛlen don ka sira tigɛ Banbaramaw de i b'a ye k'a fɔ ko ni situation min ni a bɛ sen na a kɛlen don ka taa ni ka seginkɛlaw a kɛlen don ka olu sɛgɛn kosɛbɛ Sévaré gare la ni Tombouctou mobili bɛ ta yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko jigilatigɛ tun bɛ maa caman ɲɛda kan nin yɔrɔ in na u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ u sigilen don ka mobili makɔnɔ walasa ka taa Tombouctou u ka ciw la i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ a ɲini kosɛbɛ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa sira in a ka se ka labila olu k'u ka taa ni ka segin kɛ o kuma bɔra sifinnaka dɔ da Sévaré gare la musolaka dɔ fana ye a fɔ k'a da kan k'a fɔ ko ale nana dɔgɔkun kelen de kɛli kama ko nka ko o tɔ kuntagala bɛ ka janya ko sabula lakana ko o tɛ Mopti ani Tombouctou sira la fɛn min ye bolifɛntigiw ye olu fana ye a yira k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ fɛn min ye kamiyɔnbaw n'olu bɛ doniw ta ka taa ni a ye Tombouctou ani ka taa se mobili minnu bɛ adamadenw ta k'u ka taa ni ka seginw kɛ i b'a ye k'a fɔ k'olu caman bloquelen don Banbaramaw de ko sabula an bɛ don min na ko bi ka minɛn ta ka bɔ Mopti ka taa n'a ye Tombouctou walima ka adamadenw ta ka bɔ n'a ye Mopti ka taa n'a ye Tombouctou ko o kɛli ma nɔgɔ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye mobili bolila dɔ y'a yira k'a fɔ ko samiya fɛ sira min ni o bɛ bɔ Mopti ka taa Tombouctou ka tɛmɛ Banbaramaw de fɛ ko samiya fɛ ko o sira dɔrɔn de ka ɲi kosɛbɛ k'u ka mobiliw bɔra Mopti ka taa se fo Banbaramaw de nka u tora bloquelen nɔ parce que u ma se ka tɛmɛ sabula marifatigiw y'a f'u ɲɛna ko ni min y'i jagɛlɛya ka tɛmɛ k'u b'o ka bolimafɛn k'u b'o jeni Idrissa Maïga ale ye chef d'escalier Sévaré gare la ale y'a yira k'a fɔ ko jamana ka cogo sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka u dɛmɛ ka nin sira ninnu ka libérer cogo min na u ka se k'u ka taa ni ka seginw kɛ a kɛɲɛ ni blocus min bɛ yen nɔ marifatigi dɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka si Sévaré gare la walasa ni blocus wulila don min na u ka se ka sɔrɔ maa fɔlɔw fɛ minnu bɛ se ka sira ta i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ olu pressera olu taara billet ta fɛn min ye bateau ye walasa ka u ka Tombouctou taga k'o kɛ bateau fɛ Banabakaw fɛ yen nɔ a ka ca ni sugujɔla maa 10 ani kɔ ye minnu dara ka u kan tigɛ tɛnɛndon uti kalo tile 14 ka taa dugu jɛ uti kalo tile 15 la ni maa ninnu tun bɛ ka taa sugujɔ la fɛn min ye Dalibugu sugu ye seerew y'a yira k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in k'a kɛra marifatigiw fɛ minnu bugunatigɛ ma se k'a dɔn fɔlɔ k'a kɛra CBT ani Tobakoro u ni ɲɔgɔn cɛ ko wele bilala an ka fintigilakaw ma k'olu ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa ka se k'a dɔn maa mun bɛ nin waleya cɛjugu groupe minnu bɛ a kɔfɛ nin bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma